رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الله بمواجه معنا مسلما أو بفو نسلم يكفل يمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amma yina ala fe anga bato wala ka bela jelemle amolo sungalo ya rabbi atimango yuma ala ko nogo ya anye ambika bato ken sungalo ina ka bela jelemle amolo ka ke amolo dalu yuma ala ko kanye. Alhamdulillah, wala dami me amolo bi ka nyashin ka buya de islam uma ode falsafatu som au hikmatuhu. Shun yaren na silamaya kono mungama kun jume mbala abe munye amba nyine ala fe anga fotawo ala kambe so abama ya rabbi nambe na so abama afoli la bara ala go no ya ama ambi folo ka min fo silama yana ode Allah ta'ala ko qur'ana kono subhanahu wa ta'ala ako ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni Qur'ana ayayi Allahu ta'ala fembe nyafwala ka nyashin suma sabo sunye alabato model minye Allahu ta'ala ma aleka kuma fo Qur'ana yoro chamana amise ka fo ala sun kiti yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka don aya dama de la 4 walima 5 ka tila k'a bɛɛ don sura kelen na. O kɔrɔ sun kuma man ca Kurana kɔnɔ, mais o kuma ni a ka dɔgɔya in bɛɛ Allahu ta'ala ma sɔn ka sun kiti walima sun hikma fɔli bila ko a ka jɔn k'i da don a la. Ale ala yɛrɛ de jɔra n'a ye. Exemple là, selji ubita. Alors mais selji bita kumina ala molu fwanye. Fe chama be sharia la. Allah Ta'ala yolu fardaya anga. Nga fardaya kunye miye. Allah Ta'ala ma detail dola. Mais comme shunye fendo yi amanoko. Kongo mleba la minogo mleba la. Ola kumi ngama ala bu wajibi anka. Ala mu nyafole bla aka jonye ala yare joranaye. Odela ala ko Qur'ana kono ako kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu ta'ala ko ale shun wajibiya anka yomi a wajibiya la mandon temelo kan chugumi aka chala fe amina sira ale alayin seke niye sun lajejinya majolena ibina ye sumbi na fo vaccin kundo de bala ni tara vaccination kero la obi ka vaccin kila tiena abi dimi nga abi kila kundo de kama shini okuma Allahu ta'ala ko Qur'ana kono ale shun wajibu ya anka por anga se kasira ale alanye na zira na alanye ode ye shun yere kunye. Odela Allahu ta'ala tumami ayi shungo kuma yinfo aye aya do tugwala o aya yi onyo na fanani ti Qur'ana kono no de wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Ni mugo mi juna yomi ala shun la yini jogomi ebido Allahu ta'ala ka ibadu la ibidla ibike ala sawe parce que wa iza sa'alaka ibadi ni aya yi fendama ba kono
i bɛna ye sun bɛ nin dilan k'i kɛ ibadu ye. Kuranna kɔnɔ abudu jamu o bɛ yen ka abid wa ma rabuka bizalamin lil abid. Abidu bɛ yen o ye abudu jamu dɔ ye, mais Ala b'a fɔ wa ibadu rahman. Donc ibadu fana ye abudu jamu dɔ ye, mais ibadu bi fɔ Ala ka jɔn sɛbɛ sɛbɛw de ma minnu ye ko to Ala ta la, minnu zɔnna Ala ye ka ko bɛɛ to Ala ta la, ka da Ala la 100%, ka kɛ Ala sago ye. Donc a b'i n'a fɔ ni mɔgɔ min zunna yomi Ala ye sun ɲini cogo min, e bi kɛ Ala ka ibadu dɔ ye. Donc n'i kɛra o ye, Ala bi sɔrɔ k'a f'i ye ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Sun b'i dilan k'i jogo ɲɛ, k'i kɛ Ala yɛrɛ sago ye. N'i kɛra o ye, i bi kɛ Ala ka ibadu dɔ ye. Sisan ni ibadu mako jɔra a la ko a bi Ala wele, Ala ka jɔn mako mana jɔ a la ko a bi Ala wele, Ala ko kira Muhamadu ma, Muhamadu yɔrɔ tɔw la a bɛ fɔ yasalunaka an haza kul, yasalunaka an haza kul, o le bɛ kuranna kɔnɔ fa bɛɛ. Mais ni aya kelen in na Ala ko ni n ka jɔnw ye i ɲininka ne Ala ka ko la, fa inni, Ala ma kuli foyi. O b'a jira an na sundonbaga surunyala Ala la kojugu. Ni sundonbaga surunyala Ala la kojugu, Ala ko ujibu da'wata da'i. N'a ye ne Ala wele dɔrɔn n bɛ sin k'a jaabi, n b'a jaabi yɛrɛ de k'a sɔrɔ a ma weleli kɛ. Parce que Ala y'o de fɔ ujibu da'wata da'i iza da'ani. O b'a jira an na sun bɛ adamaden kɛ Alahu Ta'ala sago ye, k'i kɛ ibadu dɔ ye Ala bolo, k'i ka duwawu jaabi teliya, duwawu jaabi min hali Ala ko kira Muhamadu ma fa kul o t'a la. Mais fa inni qaribu ujibu da'wata da'i. O bɛ mun jira an na ja sun ye fɛn ba de ye. Ale de bɛ se ka adamaden dilan k'i kɛ Ala yɛrɛ sago ye. O de la kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ dama ka dugawu bɛ yen salasatun la turaddu da'awatu. Ko mɔgɔ dama bɛ yen olu ka dugawu kɛlen ko Ala t'o bila fiyewu. O mɔgɔ dɔ ye jɔn ye? As-sa'im. Mɔgɔ min zunnen don, ni o tigi y'a ka sun tigɛ ka fɛn o fɛn fɔ Ala ye, kira Muhamadu ko Alahu Ta'ala bɛ o ka sun o ka duwawu jaabi directement, parce que o b'a sɔrɔ a kɛra Ala sago ye, a donna Ala ka jɔn groupe la, a bɛ fɔ minnu ma ko ibadu rahman. Ala k'an bɛ sawaba ma. O kuma n'i ye sun filɛ, Alahu Ta'ala ma sun hikima ɲɛfɔli bila k'o nɔrɔ maa si la, hali a ma to kira bolo. Ale Ala yɛrɛ de jɔra n'a ye. Sisan an bɛ sun aya lajɛ, sun aya bɛna kuma sun yɛrɛ yɛrɛ kan sisan. Ala ko cogo di? A ko ya ayyuhallazina amanu. A ko ya aw mɔgɔ minnu kɛra muminun ye, aw limaniya jɔn ninnu. Aw limaniya jɔn ninnu, mun de la Ala ye kuma daminɛ ten? Ala b'a fɛ ka an ko ja an yɛrɛ ye, ka tɔgɔ fɔ an na, tɔgɔ min ka di an yɛrɛw ye, tɔgɔ min fana bɛ valeur di an ma ale Ala fɛ yen. O de ye ya ayyuhallazina amanu ye. K'a jira an na vraiment an zɔnna Ala ye, an jɛnna Ala ta ma. O kuma o tɔgɔ min ka d'an ye ni tɔgɔ bɛɛ ye, Ala y'an wele o de la. Mais ka tumu tugu a la, ko kutiba alaykumus siyam. Kutiba alaykumus siyam, n'i ye nin filɛ arabukan yɛrɛ la, a b'i n'a fɔ Ala m'a fɔ n ye sun wajibiya aw kan dɛ. Non, Ala ko sun wajibiyara aw kan. Jɔn fɛ? Ala m'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ ye. Munna? Parce que Alahu Ta'ala ka diinɛ yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nɔgɔya bi côté min, Ala b'a yɛrɛ bila yen de. A ko a fana ka diinɛ y'o de.
o la kɛtɔla ka sunko kuma fɔ komi kɔngɔmlɛ ni minɔgɔmlɛ bɛ yen ala ma yɛrɛ tɔgɔ fɔ yen n'i taara sura wɛrɛ la i bɛna taa sɔrɔ ko kataba rabbukum ala nafsihi rahma Allahu ta'ala bɛ nin fɔ ka jira k'a fɔ ale ye nɛɛma wajibiya hinɛ wajibiya a yɛrɛ kan a b'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ yen mais yan a ko kutiba alaykumus siyam ko sun wajibiyara aw kan mais n b'a fɛ k'a fɔ lamɛnbaga cɛman n'a musoman ye ala ye sun min wajibiya an kan ani mɔgɔw fana bɛ sun dɔw donna bi kelenw tɛ o de bɛ k'an sɛgɛn sun hikima ye mun ye n'i ye kuranna lafzu filɛ ko kutiba alaykumus siyam siyamu bɛ yen sawmu bɛ yen fɛn kelen tɛ la mutaradifati fil Qur'an taradufuti Qur'anana hunaka siyam wa hunaka sawm fe modeli kelen tɛ Qur'ana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ an ka fukahaw b'a ta k'a ka mutaradifatu ye problème t'a la hali n'o y'a sɔrɔ hadisa dɔw na cogo b'a jira ko mutaradifatu de do problème t'a la mais Qur'ana kɔnɔ fe modeli kelen tɛ siyamu puissance ka bon ka tɛmɛ sawmu kan Qur'ana kɔnɔ o de la ni aya ina ala ye siyamu de utiliser mais a ma sawmu utiliser ni ye sawmu ta fi suratu Maryam ibina ta ye Sayda Maryam b'a fɔ inni nazartu lirahmani sawma falan ukallima al-yawma insiyan o kɔrɔ ye mun ye ja sawmu ko kuma mɔgɔ bɛ se k'o utiliser kuma yɛrɛ simple la ni ko ne tɛ kuma karisa fɛ ne tɛ n da don surtout maa lankolon ka kuma na ne tɛ kuma maa lankolon fɛ ne tɛ kuma lankolon fɔ sawmu b'o ta direct mais n ti dumuni kɛ n ti ji min n ɲɛ ti haramu filɛ n tulo tɛ kuma jugu lamɛn n sen ti taa yɔrɔ jugu la n bolo ti maga fɛn jugu la nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko asiyam donc Allahu ta'ala y'o mot de utiliser ko kutiba alaykumus siyam ne Allahu ta'ala sun wajibiyara aw silamɛw kan aw mu'minu kan ne ala fɛ la'allakum tattaqun n'o kɛla aw bɛna ne Allahu ta'ala ka danw bonya ka ala ka danw bonya sisan kuma de bɛ na ye a bɛ fɔ mun de ma ko a takwa takwa ye arabukan de ye a takwa o de kɔrɔ ye an taj'ala baynaka wa bayna ma takhafuhu wiqaya i ka fɛn dɔ don e ni i siranfɛn cɛ i bɛ siranfɛn min ye i ka fɛn dɔ don i ni o cɛ donc a bɛ fɔ o de ma ko a takwa donc kuranna ko nakun min bɛ sun na sun de bɛna kɛ sababu ye fɛn o fɛn bɛ se ka aw lase jahanɛmɛ ma sun bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi ka aw bolo bɔ o bɛɛ la nin kuma in kɔrɔ ye mun ye sisan mɔgɔ min bɛ ka sun Allahu ta'ala ye fɛn dɔ de kalifa a tigilamɔgɔ yɛrɛ la sundonbaga la ala ye bɛɛ de bila k'a yɛrɛ ka sun kɔlɔsi mɔgɔ t'i juge n'i ka sun karisa i ka sun ɲɛna wa a ma ɲɛ wa non maa da tɛ don a la e yɛrɛ de y'i ka sun seere ye donc a b'i n'a fɔ ala ye responsabilité dɔ kalifa i la responsabilité min n'a tora i kɔnɔ i ka sun don waati hali ni sun banna a bɛ k'i kɔnɔ n y'o de fɔ n ko sun b'i n'a fɔ vaccin donc n'i vacciné la sun yɛrɛ la o la sisan bana fɛn o fɛn kun dɔ bɛ k'i minɛ o kɔfɛ i bɛ kisi o bɛɛ ma o kɔrɔ ye mun ye ni mɔgɔ min sunna sisan a tigi ye ji ye a kelen ala kelen a ma se k'a min a tigi ye dumuni ye a kelen ala kelen a ma se k'a min bon question dɔ de bɛ poser a tigi kunna mais mun de la i ma ji min mun de la i ma dumuni kɛ kana fɔ ko mɔgɔ ɲɛ tɛ n na dɛ parce que o possibilité bɛɛ b'i bolo bon n'a tigilamɔgɔ ko vraiment ne y'a ye ne ye jiminɔgɔ to n na k'o muɲu n ma ji min i k'a dɔn ala de ko n ka ji bila donc sisan a b'i n'a fɔ adamaden ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ
femi nyati se kakako femi asorokadi wa nyati se kakako niye mwe tumami kakare oko asorokadi wa jirote siga nyako fiu niye mwe mi ye ko toy alakama seke sikatala ni sungalo bana aye jini dumini to masami kama a hakili bina fwaye ko halibi o masayin be balola hakili bina fwaye ko halibi o masayin nyabala atigi dona sokono dumini be jibe abise kimi minchuko bela me akarila oko ko ala donc akarila ko ala min kama ni sungalo bana abina fo ale vaccine la c'est ni sungalo bana ni aye Allahu Ta'ala tana manko doye a hakili bi jigala konye jini dumini to masami kama o masa kele o de nyabe na halik donc Qur'ana ko sun yere de na hunye niye katla ka foka daka ko yuridu Allahu bikumul yusra atina fo alaba fe ka adama de kongoto e ko de kati alai non atina fo alaba fe ka adama de minogoto ala ko ni jita de ko le contraire kan nogoya beke aw adama de e ko de kati ne alai nta fe ka gele ya se awma mais ba fe ka aw kala ndoron aya jija kan ne ala ka daw moye o de la nyeni ndi awma abi aw de me ko barake wala amemi vo slama o jana sungalo e kalo badi sungalo nanade kana anjogo dla me ambika fendo yebi achemai o fenye muye ma chama badi be o lede olu ka shun yere kun la sabati olu ba jira alala de ko sungalo inde kabo me ala e sun nati kumina otolu ka programu korojuma mola abi ala soso stoppe follow ka sungalo bonye ni sungalo bana abi continuer aka ala soso fe bon ni kerati abi na fo ala nana ne sunye kumina o manna fa fu yin et puis atigila mo fana ba miri ko ni sungalo nana ko abi jurumu yafa condition mina o de ye ma dafalenti alkamalu lillah donc ni sungaro sela o ya soro jurumu minu bila ibi bo ola ka tubi ki dama kashi alala kelen ngoro nunu akolu yafa ka decision ta ti do wore ka ble o decision inde kono ibi jitoye ibi dumini toye sungaro tlefe ka jira alala ko chiena iyere la sege ale alama no sabatira maamina sega foitala Allahu Ta'ala bi jurumu yafa me ki pere ni sungalo sara ikunya bla ero mi iba taye ferma abifo sungalo mafuo nye sabo anana jurumu koro minu soro obeba nona wa iperele no ka kura minu ke ne yo kali damna obe fara koro lenka donc abina fo kira Muhammadu hadisa mi fo sallallahu alaihi wa alihi wasallam aleti dan soro mo wala sungalo bora ka mami mbalole to fu itila ko sungalo inkatla kata sa ka jurumu totwe kira Muhammadu ko aleta do muma na shoyin wala amemi nyine ala fe ni sungalo yinyo na chama ala ko bla anshi kono ya rabbi ambika bato kan sungalo bayina ala ka bela jelemle amolo shaytana bi nyami anani sirawo siraye kanga ala bato uche usra jugube ala ka duwa nache kene yani lafiya ala ko dama ala ko kanga kira bayin buyan ko so sallu ala muhammadin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.